Nuyama kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ani mabakɔrɔ minnu bɛ k'an lamɛn yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan aw su an bɛ nin waati na arajo jɛka fɔ la a bɛ laseli k'aw ma 107.7 o bɛ a sanfɛ waati na nɛgɛ kanɲɛ 13 sanga 4 a y'o sɔrɔ an ka kumaso nɔrɔma kɔnɔna nɔ ayiwa ni an sigilen ye kunnafoni kɛnɛ kan ka se ka jɔakun kɔnɔ ko minnu kɛra jamana kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka se k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u di aw ma ladiriya la aw bisimila a jɔsen la kumabaw filɛ. Ko meriba ni o ye délégation spéciale ye ka kɛ ni olu ka baara o boloda cogo ye ni o ye ka Bamako yɛrɛ ka saniya ani yɔrɔ minnu bɛ ni jama dalajɛ yɔrɔw don ka se ka olu kɛ k'u ɲɛ kosɛbɛ feu tricolore olu donnen kɔfɛ ka tila ka monument dɔw dilan k'u ɲɛ halisa a ka baara hukumu kɔnɔna na a ye wulikajɔw sabati ka se place des cinquantenaires la a kan ka baaraba dɔw kɛ yen ni o bɛ tali kɛ rond point dɔ la ka se ka o dilan k'u ɲɛ ni ka monument k'a la ni u dɛmɛna fɛn min ye assurance dɔ fɛ o ko bɛna walawala an ka jamukan kɔnɔ. Wari kafo so min bɛ yen ni o ye BIMSA ye ale bɛ baaraba minnu kɛ ka kɔrɔ ayiwa a ma dan wari kafo dama ma y'a jira k'a fɔ ni jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ ka laɲini ye u ka se ka wulikajɔw fana kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye jamanadenya yɛrɛ baara kɛcogo ɲumanw ka olu dɔw kɛ o de la a ye wulikajɔw sabati bi sɔgɔmada in na ka se ka wele bila maaw ma u ka baara dɔ nun doli k'o kofɔ maaw ye n'o bɛ tali kɛ ayiwa saniya de la ka ɲɛsin BIM yɛrɛ ni a kɛrɛfɛlaw olu bɛɛ lajɛlen la ni o ye journée de salubrité o ko fana bɛna walawala jamukan kɔnɔ. Lakaw ka kunnafoni di soba ni o ye DIRPA ye olu fana ye wele bila kunnafoni dilaw ma ani jamana maaba wɛrɛw cogo min na u ye baaraba minnu kɛ waati tɛmɛnen ninnu kɔnɔ u bɛ se ka olu walawala jama ye ayiwa badenw fana bɛna tɛmɛ an ka jamukan kɔnɔna na. Balimaw nin de ye an ka bi don kunnafoni jɔsenw la kumabaw ye min bɛna walawala aw ye sanga kurun kɔnɔ Mamutu ale bolo bɛ nɛgɛw karafe juru la Seku Traoré kuma galama bɛ ale bolo YouTube Ahmed Jakite o baaraban bɛ ale fɛ aw bisimila an ka kɛnɛ kan. Badenw halisa an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a da aw tulo k'aw sɔgɔlen bɛ arajo jɛkafɔ la a bɛ laseli k'aw ma 100.7 o bɛ a sanfɛ nin ye an ka jɔakun kunnafoniw faralen ɲɔgɔn kan k'olu di aw ma nin ye o waati selen ala ka kunya ni sababa bɛn. I n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoni jɔsenw la kumabaw la délégation spéciale la ni o ye Bamako meriba ye olu bɛ baara minnu kɛ ayiwa i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na u ka baaraw boloda cogo ka se ka Bamako k'ale saniya ka furan ka jɛ ayiwa jama dajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka olu fana saniya k'u ɲɛ feu tricolore olu banbalen kɔfɛ ka kɛ yɔrɔ caman na ani monument minnu fana bɛ yen ka se ka olu kɔrɔlaw fana saniya fɛn min ye ayiwa halisa délégation spéciale la a kɔni b'a ka baaraw la o de hukumu kɔnɔna na place des cinquantenaires la ayiwa sira fara min bɛ yen o yɔrɔ dɔ o kuma a ye o lajɛ dɛrɛ ka sɔrɔ ka taa yen u bɛna wulikajɔw sabati ka ɲɛsin yen ma yɔrɔ in ka dilan ka ɲɛ ka fleurs kɛ a la ani baara caman wɛrɛw ka se ka olu kɛ a la a dɛmɛ kɛra ayiwa assurance dɔ fɛ ayiwa an ka jɛ ka Bala Traoré ni ale ye délégation spéciale maa ɲɛmaa ye a bɛna walawalaliw kɛ an ye maa min ye dɛmɛ k'u ye ani u bɛna baara min kɛ a b'o bɛɛ walawala ye. Bi aw b'a dɔn délégation spéciale baara min dira an ma an ka ministre fɛ ministre de l'administration territoriale o ye ka Bamako furan ka jɛ ka Bamako dilan ka jɛ donc baara b'o yɔrɔ filanan in de la ka Bamako ɲa Bamako ɲali an y'a jateminɛ k'a fɔ rond point mana dilan ka ɲa dilanw mana na bɔ yan ani dugudenw yɛrɛ bɛ minnu min na n'u y'o ye o de b'a jira ko dugu ɲara o baara kɔnɔna la an balima maliyɛn dɔ de wulila a yɛrɛ ma ka s'an ma ka jira k'a fɔ a y'an ka baara ye a diyara ye a bɛ fɛ k'an dɛmɛ a bɛ fɛ k'a dɛmɛyɔrɔ fiɲɛ ko la Semakangile ale de ye assurance salam directeur ye an ko a ma n'i b'an dɛmɛ ayiwa Carrefour dɔ b'an bolo n'i sera k'o dilan k'o ɲɛ an ye o bɛ diya an ye an ye yan f'a ye ani rond point min bɛ semaine de bɔrɔtɔrɔ la a ko a sɔnna o de baara filɛ nin ye baara bɛ daminɛ bi a tɛna mɛn baara bɛ ban a b'i ka kan ka dilan ka ɲa n'a kɛra duguden bɛɛ b'a ye capitale mɔgɔ bɛɛ b'a ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw tɔw ye o ye k'a fɔ Magangile monsieur Magangile ye hakili ɲuman min sɔrɔ tan k'a fɔ délégation spéciale b'a ka baara la ka responsabilité don mais ale a bɛ se k'a dɛmɛ a bɛ fɛ k'a dɛmɛ mɔgɔ caman k'o ɲɔgɔn lajɛ k'o sira kelen ta n'o kɛra monument ka ca cogo min monument ye 52 ye rond point ka ca ni bɛɛ y'i jiyɔrɔ k'a la a ka ca Ala fɛ Bamako bɛ yɛlɛma an bɛɛ de kunko ye capitale ko ye an bɛɛ de haminanko don a ɲalen ka di an bɛɛ ye o de don Ala sago i sago. Ayiwa nin tun ye Bala Traoré ale mankan ye ni ale de ye délégation spéciale la o maa ɲɛmaa ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka kunya ni sababa bɛn.
balma walsa an bɛ taa ɲɛ ni kunnafoni ye an ka premier ministre min bɛ yen sisan ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ ka baaraw boloda cogo la ni o ye jamana yɛrɛ baarakɛ cadaba minnu bɛ yen ka se ka munumunu ka se olu bɛɛ lajɛlen na u kunkan ko kow k'u dɔn cogo min na u bɛ se ka sigi ka fɔw kɛ ka bɛnkan kelen sɔrɔ kow la jama ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ EDM ta tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jɔkun kɔni kɔnɔna na général de division Abdoulaye Mayiga ni ale de ye premier ministre ye a y'i sɛnsɛn ka se maison de la presse la ni o ye kunnafonidilaw olu ka soba a kunbɛla maison de la presse ma ɲɛma yɛrɛ fɛ ni o ye Banjugu Dante o kuma u ye waati damadɔ kɛ kuma falen na a kɛra sababu ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka se k'u ka gɛlɛyaw olu ta k'u ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna min bɛ da u kan ni o dɔ ye jasoliw ye ani ka u minɛ ka fali walew da u kan ani kasoladon wale min n'o bɛ ta ka da kunnafonidilaw kan a kɛra sababu ye kunnafonidilaw ka ɲɛma ni o ye Banjugu Dante a k'i da don bɛɛ lajɛlen la k'o walawala premier ministre yɛrɛ o ɲɛkɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ka laɲini dɔw kɛra min ye o de ye ayiwa u ka se k'u hakili to kunnafonidilaw la musakako ta fanfɛla la sabula a yɛrɛ ka walawala la ni maa min y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafonidilaw u jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa la a n'a ka yiriwali sira caman ka d'a kan n'i y'a mɛn ko n fila gɔngɔn duuru halisa i sen fila de bɛ duguma o de la a ye welewele da ka ɲɛsin Abdoulaye Mayiga ma u ka se ka musaka jɔnjɔnw ɲini ani ka minɛn jɔnjɔnw ɲini ka di kunnafonidilaw ma ani kalanw u yɛrɛ ka baaraw nɔgɔyali kama ayiwa Banjugu Dante ale ka kumaw kɔfɛ premier ministre yɛrɛ ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga a kɔni ye jaabi di kunnafonidilaw ma o koɲɛw la a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ k'o lamɛn. Garisɛgɛ bɛn maison de la presse ma aw ka président ye a ye laɲini dɔw kɛ ko liberté de la presse fanfɛ mun b'a to vraiment médiaw bɛ se k'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma b'a la o baara kɔnɔna la ko bingalikɛlaw enlèvement donc o ko b'a la ani ka journalistes yɛrɛ faga u ka baara kɔnɔna la ani a sabanan o bɛ se ka kɛ radio dɔw bɛ datugu ou bien téléso dɔw bɛ datugu n ye laɲini mun k'a fɛ o kɔnɔna la n ko parce que ni tubabuw bɛ cɛ gafe sɛbɛn n'o y'a sɛbɛn n'i ma a jateminɛ i bɛ fɛnw ta k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i mana lamɛn on a l'impression que au Mali cɛ fagali ou bien bingani o ɲɛsinnen bɛ cɛ kunnafonidilaw de ma je crois que depuis transition daminɛna mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko média datuguna k'a sɔrɔ a basé tɛ cɛ sariya kan donc fɛn fɛn bɛ kɛ la on est dans une transition démocratique c'est vrai que cɛmancɛ fanga don cɛmancɛ fanga dun mun don a sigilen bɛ cɛ sariya de kan a sigilen bɛ démocratie de kan mais o sariya fana kɔnɔna la je crois que même n'i ka radio so datuguna ou bien n'i ka télé datuguna ka kan recours fana bɛ yen mun y'a to i bɛ se ka appel kɛ ou bien fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ sɔrɔ pour que o gɛlɛya in bɛ se ka wuli o bɛɛ k'a yira o la de k'a fɔ c'est qu'an bɛɛ de bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ parce que ni autorité fana ko k'u bɛ taa don o système na k'a fɔ k'u bɛ plainte porter kuma bɛɛ média kama je crois que vraiment a ko tɛna ɲɛnabɔ an yɛrɛ ka laɲini mun l'apaisement du climat social o fana tɛna lasabati presse yɛrɛ ka musakako fanfɛla ye o kɔni vraiment an b'an bolo di ɲɔgɔn ma an se fɛn fɛn faire un plaidoyer pour que presse bɛ se ka musaka sɔrɔ musaka b'a to vraiment presse fana bɛ développer. Ayiwa ni tun ye an ka premier ministre ale mankan ye ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a ye taali min kɛ maison de la presse ni o ye kunnafonidilaw olu jabala la. O hukumu kelen kɔnɔna na min bɛ tali kɛ premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga a ka munumunu ye ka se jamana cakɛyɔrɔ dabaw la wali kelen maa minnu bɛ yen n'u da bɛ jamana kunkanko kow la ka sigi ka fɔw kɛ o de hukumu kɔnɔna na a ye wele bila an ka fɛɛrɛtɔnw bɛɛ lajɛlen ma ni o ye parti politikiw ye cogo min na u bɛ se ka sigi ka fɔw kɛ ka kuma jamana yɛrɛ a sini kan politiko sira fɛ a ko bɛ se ka kɛ ko ɲɛnabɔlen cogo di ani fɛn min ye kalafili kan ka kɛ ni labɛn minnu ye n'olu kan ka sigi sen kan musakakow ani fɛn caman wɛrɛw ani yɛlɛma minnu kan ka don baara la jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa sira sabatili kama politiko bunakun kan u sigila ka fɔ k'o kumaw kɛ o kɛra sababu ye ayiwa politikimɔgɔ maa 11 minnu tun bɛ yen n'olu tun minɛ bɛ k'u don bɛrɛ la o kɔni olu fana bilala o caman bɛ yen u fana y'u sen don nin koɲɛ in na a sigi ka fɔba in na nka kɛnɛ in kɔni kuncɛlen politikimɔgɔw maa caman bɛ yen olu kɔni y'u ka nisɔndiyaw yira sabula u y'a yira k'a fɔ a ye fara ɲɔgɔn kan o kɔni ye fɛn cɛɲi ye u y'a yira fana k'a fɔ premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga a bɛ ka nin waleya minnu kɛ nin ye waleya cɛɲumanw don n'a bɛ se ka jigisigi ko k'o di olu yɛrɛ ma nka u n'a ta bɛɛ dɔw kɔni y'u ka dusumangoya yira n'o dɔ bɛ tali kɛ maa 11 minnu kun minɛ mɛ k'u don bɛrɛ la o maa dɔ kɔni hakilila yira kɛnɛ in kan k'a yira k'a fɔ ayiwa hali n'a y'a sɔrɔ u kɔni ye olu bila k'a fɔ k'u ka sigi ka fɔw kɛ ka bɛnkan kɛ jamana yɛrɛ politiko taabolo kan ko nka dusukasi kɔni bɛ olu la o y'a ta fɔ o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye Mamadu Tarawele n'a bɛ wele ko Lewura ale y'i hakilila fɔ an ka jɛ an ka Lewura mankan lamɛn.
Donc an kɔni an ye problème sɔrɔ ka sababuya kɛ jamana ko de ye yɛrɛ ko tɛ parce que an ka problème daminɛna min na an b'a dɔn an bɛ se k'a fɔ a bɛ daminɛna Adama siège kɔnɔ le 31 mars an ye déclaration de kɛ Adama siège la k'a yira jamana marabagaw la k'a fɔ u ye date min fɔ ko élection bɛ k'o la n'o ye 2 ans ye 2 ans in dafara donc an ka fɛlɛ kɛ an ka bɔ furancɛla fanga kɔnɔ an ka taa élection na kuma in fɔ don ka na bila anw minɛni na a ma bɛn jamana marabagaw ma u nana ni système ye minnu ye parti politique ka activité suspendu o suspension an b'a respecté parce que an ma meeting kɛ an ma fosi kɛ min b'a yira k'a fɔ ko an bɔra sariya kɔnɔ an tun b'an ka domicile de la chez notre camarade Moustapha Diko le domicile est privé u nana ka n'anw minɛ k'an don kaso la pendant 5 mois et demi an m'a min an m'a bɔ ka sababuya kɛ parce que an ko an ka segin an ka bɔ transition kɔnɔ furajɛla fanga kɔlɔlɔ b'a la jamana ma kɔlɔlɔ b'a la jamana den bɛɛ lajɛlen ma an ka segin retour à l'ordre constitutionnel la ne kɔni b'an ka minɛni ko de ye sinon t'a kɛ dɔwɛrɛ ye parce que an ma sariya sɔsɔ maintenant n'a fɔra k'anw ka bɔ kaso la ka o kuma kelen de to jamana marabagaw da kɔnɔ mɔgɔ min ye négociation kɛ pour qu'an ka bɔ kaso la le premier ministre l'ancien premier ministre Ousmane Ousili Maïga a sera anw ma kɛɲɛrɔba ni kan min ye o ye baara min dira ale ma baara tɛ se ka kɛ fo an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana politiki mɔgɔw an ka se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ n'i ko ale ka baara ka kɛ a tɛ se ka kɛ ni politiki tɛ politiki mɔgɔ tɛ se ka to kaso la k'ale ka baara ɲɛ olu ka baara ɲɛɲini bɛ élection ko kuma de la an ka bɔ furancɛla fanga kɔnɔ an ka taa retour à l'ordre constitutionnel la donc si je comprends bien anw y'o de déclaration kɛ anw y'o de yira an ka jamana marabagaw la an ko k'o de ka ɲi jamana ma o de ka ɲi jamanadenw ma ni anw y'an yɛrɛ sɔrɔ kaso la n'o kuma ye bi n'anw bɔra kaso la n'o kuma kelen de ye k'a fɔ k'anw ka bɔ kaso la an ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka jamana kuma fɔ an ka taa élection na an ka bɔ nin kɔnɔ donc minɛko tun t'anw na parce que kuma min y'i don kaso la n'o kuma kelen de nan'i bɔ ko n'o tɛ ko jamana tɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ko solution t'a la i minɛko tun ye mun ye. ne tun ye Mamadu Traoré n'a bɛ wele ko Lewura ayiwa politiki mɔgɔ don an ka jamana kɔnɔna na ale kuma kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka koɲɛ ni sababa bɛɛ. Baden halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Ba Maliba ye fɛn min ye tile 3 lajɛ dɔ ye o tun bɛ sen na min n'a tun tun bɛ ko fiya a bɛ min ko fɔ o de ye ka jamana 3 fara ɲɔgɔn kan n'an ko a ma ko Liptako groupement n'o bɛ tali kɛ cɛncɛnfuga jamana 3 olu farali ko fɔ ɲɔgɔn kan Mali Burkina Faso fo ka taa se Niger ma ayiwa lajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sigi ka fɔw kɛ gɛlɛyaba minnu n'o bɛ nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni o ye AES fanfɛlaw ye ka se ka o gɛlɛya ninnu dɔn ka fura jɔnjɔn ɲini o la o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn kan o ye lakanabaliya ye ni o ɲɔɲɛmɛ jamana 3 ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa se waati yɛlɛma o kɔlɔlɔ minnu bɛ yen ani ka taa se ayiwa fɛn min ye sɔrɔ nagasili o problème minnu fana bɛ jamana 3 ninnu kɔnɔna na ka se ka sigi ka fɔw kɛ ka fura jɔnjɔnw sɔrɔ cogo min na olu bɛ se ka ban cogo min na o kɛnɛ in yɛrɛ maa ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o de ye an ka minisiri ye min ka baara ɲɛsin bɛ cɛfɔ ani kanbɛn ma ni o ye ministre de la réconciliation et de la paix ni a bɛ tali kɛ général de division fɛn min Ismaël Wage n'a bɛ tali kɛ ale la to kɛnɛ in a ɲɛmaaya de tun bɛ ale bolo fɛn min ye kɛnɛ kuncɛlen kɔfɛ kuma galama an y'a tɛngu ayiwa ko labɛnbaa dɔ la n'ale tun bɔ bɛ Douanzakaw fɛ yen Douanza gouverneur o directeur de cabinet tun don a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'o lamɛn Abu Jara ni ale ye ayiwa Douanza gouverneur directeur de cabinet an ka jɛ k'a lamɛn. Kɛra nin tile 3 in kɔnɔna na vraiment baara ɲɛnama de don a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ ma zone des 3 frontières Liptako groupement projet kɔrɔ de don donc yɔrɔ de don an bɛ don min na ko bi a yɔrɔ ye a basigilen tɛ kosɛbɛ mais baarama ɲɛnama de ɲɛsinnen bɛ a yɔrɔ ma ni forum min a b'o o baara hukumu kɔnɔna na vraiment an ye min ye don nataw la baara ɲɛnama bɛna kɛ a yɔrɔ la vraiment min kɛra yan tile 3 in kɔnɔna na a b'an bɛɛ nimisi wasa recommandation a ka ca n'i ko k'i bɛ da don a bɛɛ la i bɛ ɲina ɲɛnamaw dɔw kɔ a ka ca voilà mais fɛn o fɛn kɛra présentation kɛlen kɔfɛ vraiment mɔgɔ y'u hakilina di a caman fana taara n t'a fɔ k'a bɛɛ taara mais a bɛɛ taara
n t'a fɔ a bɛɛ tara mɛ caman tara voilà o bɛ nimisi wasa kɛ min bɛ n bolo k'a fɔ nin forum in i b'a dɔn depuis 2023 forum in tun kan ka kɛ ala y'a latigɛ a ka kɛ bi a fɔlɔ ka kɛ mali la n'o tɛ fɔlɔ min tun bolodalen don a tun tɛna kɛ mali la mais ala de y'an gɛrɛjɛgɛ a la a fɔlɔ ka kɛ mali la mais vraiment bɛɛ kɔni sigira ni nisɔndiya ye. Nin tun ye Abu Jara ni ale ye donzan au gouvernorat au directeur de cabinet a ka kumakanw ye kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni sababa bɛn. Alisa an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni ye an ka wari kafoso min bɛ yen n'an k'a ma ko BIM SA ayiwa olu ye lajɛba dɔ kɛ min n'a kɛra bi sɔgɔmada in na yɛrɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka saniya walew kɛ n'an k'a ma ko journée de salubrité u yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la ni jamana ma ɲɛmaaw yɛrɛ ka laɲini ye ayiwa banki ka baara kana dan wari kafo dɔrɔn ma nka fɛn min ye fasoden ɲumanya walew ye u ka se k'u sen don o la o de hukumu kɔnɔna na u ye wele bila u yɛrɛ cakɛɲɔgɔnw ani u jɛɲɔgɔnw ani kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma ka se ka taa o wale dɔ waleya maaw yɛrɛ ɲɛna min n'a bɛna kɛ BIM yɛrɛ o kɛrɛfɛlaw la kɛnɛ in kan fɛn min ye Danbele ni a ye Ɲarankuye Danbele ye ale bɛ baara kɛ cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ sigida yɛrɛ saniya koɲɛw ma o ye hakilina damadɔ fɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'o lamɛn. Mɔdɛn na an bɛ yan hukumu kɔnɔna la o ye hakilina ɲuman dɔ lawaleyali ye BIM a bɛ fɔ an ko ma ko BIM olu baarakɛlaw y'a laɲini ka u fanga fara jamana ɲɛmɔgɔw ka baara kelen kɔrɔ kan walasa an ka laɲini bɛ se ka sabati sanuyako ni bɛsirako ta fanfɛ donc bi BIM ye bi journée kɛrɛnkɛrɛn comme journée de salubrité de BIM pour k'a fɔ u bɛɛ bɛ na bi ka banki kɔnɔnaw kɛrɛfɛla ninnu kɔfɛlaw u b'a bɛɛ nettoyer ka sanuya donc GIE bɛ yen ɲama minnu bɛna labɔ dingɛ kɔnɔ ni yɔrɔ farala ɲama minnu bɛna cɛ k'u fara ɲɔgɔn kan donc GIE b'olu cɛ ka t'u bila yɔrɔ la kɔlɔlɔ tɛ se sigida ma cogoya mun na donc an bɛ yan o hukumu kɔnɔna la donc u ye laɲini na taga ministère la ko madame le ministre ka na a ko ɲamaya ta bon a bɛnna ni ale ka voyage ye n bɛ o hukumu kɔnɔna la ka na madame le ministre représenter wale in nafa tɛ se ka fɔ ka ban jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a laɲini depuis ni san 2017 pour que nin ka se ka kɛ Mali fan bɛɛ fɛ ka journée dédiée a bɛ fɔ journée min ma journée citoyenne n'a don sera bɛɛ bɛ bɔ sigida bɛɛ bɛ bɔ ka sanuyali walew kɛ donc ɲinan yɛrɛ barika donna la kosɛbɛ ni ministère caman ye komi an ka baara don ministère de l'environnement ka baara don an b'a kɛ wagati bɛɛ donc ɲinan ministère de la jeunesse farala an kan n'u ka brigade citoyenne ye k'a kɛ fan caman Mali fan caman Bamako b'a la duguba tila bɛɛ b'a la région ninnu bɛɛ b'a la donc o ta nɔgɔyatɔ la ministère de la promotion de la femme o fana ye hakilina in lakuraya ni cogoya wɛrɛ ye ko debout pour la salubrité je m'engage kɔrɔ k'a fɔ n sɔnna k'a fɔ n bɛ na ɲamanko kɛlɛ kɛ fan bɛɛ fɛ donc ni olu bɛɛ tɛmɛnen kɔ sisan bankiw fana donna la donc vraiment an bɛ a fɔ ko dan tɛ a hakilina nafa la donc ni banki yɛrɛ tɔ bɛɛ sera ka fara ɲɔgɔn kan ka ninnu ladege ninnu ye hakilina ɲuman mun ta sisan ka olu ladege je pense que a ka tila ka bɔ banki kunda ka kɛ service kunda ye service o service ni bɛɛ sera ka nin kɛ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ɲamanko sigida lakantaliko sigida lasanuyaliko jamana ɲɛmɔgɔw kelen ka baara tɛ bɛɛ de ka baara dɔn bɛɛ de bɛ ɲaman bɔ donc maa kelen kungo tɛ n'an y'o dɔn an bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan bɛɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i seko kɛ inshallah laɲini mun bɛ ka sabati sigida sanuyali la o bɛ sɔrɔ. O kɛnɛ kelen in kan fɛn min tun ye commune 3 maire ye n'o bɛ tali kɛ madame Jire Mariam Jalo ale fana y'i ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni BIM ka nin hakilina in tali ye a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'o lamɛn. BIM ka bi weleli la an bɛ se k'a fɔ ko tari maliyɛnw maaw commencera k'a faamuya k'a fɔ sigida sanuyali o ye wajibi ye an bɛɛ lajɛlen ma bi comité syndical la ɲɛmɔgɔ a kumana a ko bɛɛ lajɛlen kelen-kelen bɛɛ ka kan k'i sen don nin ko in na directeur kumana ministre ka ciden environnement a tun bɛ yan donc n'i ye fɛn ye
fɛn min ye anw nisɔndiya ko ye an ka sigida mɔgɔ dɔ a gurupu dɔ n'olu ko k'a fɔ sigida ka kan ka sanuya u y'u sen don a la o ye fɛnba de ye o de la an y'an boli ka na an wulila an y'an boli ka na parce que an ka baara de don dɛmɛ de don k'a ɲɛsin an ma donc ka aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ nana aw ye wele jaabi ka na aw sen don a baara nin na maa caman nana n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye halisa an k'an cɛsiri parce que dɔ kɛra dɔ bɛ ka kɛ mairie district olu nana olu fana y'u cɛsiri baara la o bɛɛ de ye anw lafiya dɔɔnin n'o tɛ dɔgɔ o dɔgɔ an tun bɛ bɔ ka na sanuya in an tun bɛna a baara kɛ mais bi maa caman y'a faamuya quartier kɔnɔ hali bi quartier dɔw la baara bɛ yen donc halisa an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma jamana in an bɛɛ de ka kan ka an fara ɲɔgɔn ta kan jamana in dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ka jamana in k'a jɔ a sen kan n'i y'a mɛn k'i bɛ baara kɛ o b'a sɔrɔ i kɛnɛman de don donc sanuya baara an ka kan k'an jija o la kosɛbɛ n'i y'o kɛ kalan bɛ nɔgɔya kɛnɛyaw bɛ sabati jamana ka yiriwa o bɛ sabati. nin tun ye madame Jire Mariam Jalo ni ale ye commune 3 maire ye ale mankan ye ka kɛ ni BIM ale kun kɛlen bɛ ka baaraba min sigi sen kan bi n'an ko a ma ko journée de la salubrité n'a bɛ tali kɛ ka se ka yɔrɔw saniya i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an na cogo min na BIM kɔni n'a kɛrɛfɛlaw ka taa se boulevard ni siradafɛlaw u bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen furan ka jɛya o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka kunya ni sababa bɛɛ. balima walisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ jidili ko ma ni o ye ministre de l'économie et des finances ye olu kɔni tun bɛ CNT la min bɛ tali kɛ wasadenw jɔyɔrɔ fali bulon na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka lajɛ kɛ musaka ko bɛ cogo min na jamana yɛrɛ ta fanfɛla la k'o dɔn minnu kɛra ka tɛmɛ ani minnu kan ka kɛ jamana yɛrɛ nafolo a bɛ cogo di n'an ko a ma ko équilibre n'o b'a la wali kelen n'a bɛ jɔda minnu na ka se k'olu dɔn o kalafiliw ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ san natataw bɛ bɛn min ma o bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn o tun bɛ sen na o tuma maaw kɔni bɔra ka caya ka yɔrɔ in fa i b'a fɔ ko dakɔnɔɲi CNT maaw yɛrɛ n'u fana jijalen tun don a ko la kosɛbɛ ka d'a kan jamana sɔrɔ bɛ se ka sinsin cogo min na ninnu bɛɛ la yira k'a fɔ o de ye u yɛrɛ kunkanko kow ye o la kɛnɛ in kuncɛlen kɔfɛ minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ koɲɛw ma ni o ye Alfuseni Sanu ye ale ye walawalali kɛ an ye a kun ye k'an ka jɛ k'o lamɛn. Est-ce que a bɛna to Mali bɛ nafolo minnu ka baara kɛ est-ce que nafolo in a bɛna ta kɛnɛma de wa mun bɛ ta kɛnɛma est-ce que o fanga de bɛna bonya kojugu an kan fɔ a bɛna to an bɛ se ka dɛsɛ ka o juru sara wa donc a bɛ fɔ o ma les grands équilibres parce que n'i bɛ jateminɛw kɛ f'i k'a lajɛ n'i ye nin musaka hakɛ de fɔ ko n bɛ o de kɛ san wɛrɛ i bɛna a kɛ ni mun ye est-ce que an yɛrɛ halala nafolo de wa est-ce que an bɛna labɔ kɔ kan wa mun bɛ bɔ kɔ kan est-ce que o de fanga ka bon hakɛ dɔ kan ka k'o la an man ka tɛmɛ mun kan parce que an bɛ jamana an bɛ Pacifique bi yan fan fɛ donc an bɛ tɔn dɔ labɛn fɔ ma ko Union économique et monétaire ouest africaine Mali Sénégal Côte d'Ivoire Burkina Niger Togo Benin an mɔgɔ damadɔ ani Guinée Bissau an jamana seegin an jɛra k'a fɔ pour que an ka bɛn équilibre dɔw bɛ yen n'an bɛ san musakaw calculer an ka jateminɛ kɛ an kana bɔ kɔnɔna la donc nin baara ninnu b'a jira k'a fɔ est-ce que an ye jate minnu minɛ an bɛna bɔ kɔnɔ n'an tɛna bɔ kɔnɔ donc CNT o de jateminɛw kɛ bi an kɛlen ka san musaka nin présenté la u b'a jira k'a fɔ vraiment an ka budget nin a équilibré len don donc u y'a voté mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ salle kɔnɔ bɛɛ y'a kan di a ko u sɔnna mɔgɔ ma sɔrɔ mun ko n da t'a la mɔgɔ ma sɔrɔ mun ko ne ma sɔn donc vraiment première partie y'o de ye. ne tun ye Alfuseni Sanu ye ni ale ye ministre de l'économie et des finances sɔrɔ kunyaw minisiri ka walawalaliw kɛ maaw ye ko in kun kan. n'o bɔra yen an b'a kun cɛ ni kunnafoni min ye o bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ka kunnafonidiso min bɛ yen n'an k'a ma ko DIRPA olu kɔni ye lajɛ kɛ juakun kɔnɔna na ka se ka walawalali kɛ jamaw ye u yɛrɛ ye baaraba minnu kɛ ayiwa u ye cɛsiri minnu kɛ ani donna nataw la u ka wulikajɔw bɛna sabati fan jumɛnw de fɛ cogo min na halisa l'armée yɛrɛ ka baara a bɛ se ka cɛsiri ni jijaw sɔrɔ u ka se ka nɔbɔ u ka kow la o de hukumu kɔnɔna na colonel Sulemani Danbele ni ale ye DIRPA maa ɲɛmaa ye a ye dɔ fɔ an ɲɛna a ko k'an ka jɛ k'o lamɛn. mɔgɔw b'u dogo yɔrɔ yɔrɔ a ka finitigilakaw bɛ wuli k'aw kun da u kan
comme an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na u ye u kɔkɔ da poste de sécurité de Sandare la Sandare mun bɛ Kayi sira kan donc u kɛlen k'u kɔkɔ da u kan aw ka finitigilakaw fana wuli ka jɔ kɛ ka dankari caman k'u la fo k'a kɛ u bolila u bolili fana u ka bolili fana kɔnɔna na pankuluw fana taala tugu u nɔfɛ ka dankari kɛ caman na alors o hukumu kɔnɔna na faamaw aw ka finitigilakaw sela ka moto 30 k'olu fara ɲɔgɔn kan an'u taala ka su minnu to u kɔ donc n'aw hakili b'a la o ma kɛ novembre kɔnɔ mais an bɛ se k'an da don o la bi parce que depuis le 1er décembre an ka pankuluw ye dankari kɛ an ka jatigɛwale mɔgɔ dɔw la n'aw hakili b'a la mɔgɔ ninnu ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ olu ye sigikafɔ kɛ u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'u ka jɛkulu u y'a tɔgɔ yɛlɛma et que olu y'o kɛ tɛnzan donc an fana wulila komi aw ye ɲɔgɔn jɛrɛ tɛnzan k'a fɔ k'a bɛ dankari kɛ Mali la k'a bɛ dankari kɛ maliyɛnw na k'a tɛ aw yɛrɛ kɛ maliyɛnw ye donc an fana bɛ wuli an bɛ dankari kɛ aw la o de hukumu kɔnɔna na pankuluw ye bɛlɛnbɛlɛnni kɛ fo ka taa bɔ groupe dɔ kan sɔgɔmada joona dɔ fɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ nin y'u ka ɲɛmɔgɔ dɔw de faralen ɲɔgɔn kan donc le 1er décembre sɔgɔmada joona fɛ pankuluw ye dankari kɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu na n'o olu bɛ ɲɛmɔgɔ 7-8 bɔ n'i ye jateminɛ kɛ u ɲɛmɔgɔ ninnu masiba caman kɛla an ka dugu kɔnɔ u nɛ bɛ mun na k'a fɔ siga la k'u nɔ b'a la o tɛ u yɛrɛ tilala ka sɛbɛntiya k'a fɔ anw de ye nin kɛ. Nin tun ye colonel Suleman Danbele mankan ye, ni ale ye DIRPA maa ɲɛmaa ye ka se ka walawalali kɛ u ye baaraba minnu kɛ waati tɛmɛnen ninnu kɔnɔ an ka finitigilakaw ka cɛsiri n'u ka jija fɛ. Ayiwa an badenw nin fana de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kunnafoniw la min lasera aw ma Seku Tarawele fɛ. Mamutu ale bolo tun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛjuru la, YouTube tun bɛ Ahmed Jakite bolo, baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen tun bɛ an ka ɲɛmɔgɔ la ni o ye Buwa Jabate, ale ɲamadalen tun bɛ fɔtaw ni kɛtaw la. O tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka jɔyakun wɛrɛ jira an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ wɛrɛ kan, Ala ka jɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la.